Fulun walmano nuke ko di bela jere ma yafo anka la bela sigi niyo ko ni damle ka damle tene fu kata bla jumala amedu no mi gafe no funi kasika kono kuma ko fo malide che mana musuma bela jere na la ni ne muye mi ko masiriye malide che man musuma bela jere mi seka bo la tuga mina o de bambla ni tani gasigi ni me ko na anya fo 7 minu ko ben na zarakana munu no sebena kalimu karamo dabaji karamo ulukele ka nobla nomi nabe na zarakana be sigaka ka bo na zarakana kana blatu dunkana amado ka fo ka bo kandola kana kandola ewa oni agelea koni obenyona wati dola nai au marhen do faraka ayere koni na do wala o aketu yini amoke kadi malide kele na bella jelema ga laini ani ewa 7 famia koni obeso minye ko di malide chemani musulman bella jelema Krengene la me folike bela nanye folike amadi mawadu mfa sempara honorable kafo sarangu sisara mali ani fugata sijie jamana to bela jilima ewa oluka sarangu sisara kaboy iniwe sermeja ani amanyema kalilu sempara kafo ka awali mando tuluni ni alere koni kera chituko dengele koni tala tulu la samananya super GT ka kika motel kono ka noye o nogoni koni bela jilife fiki jigike Université Media yi oluka tulu ni noko super GT alisa ametu anka fasi o kibore ko ni konnala abe fulini walmano kake kanyishi kanumba aleni demba aklinina bella jelema ni watina wa krekenala abe wati mina ameta miye anka miri ko ni konnala no ye ko fina miri ambe fulike miri bilbilba aywa meru la miri aywa oye ale kafu umaru togo aywa miri ni anne akli ko ni benyo fe abe afu ka barake no bella jelefu ni watina Kabula ameta empu konnala empu nanyo fo ambe anka musubo kaseka olu kufo nanye empu ro koni kufo ambe anka mbo kaseka olu ro koni kufo miye Madame Ba Fantasy se fokata se Madame Bagaga Fatmata Madame Sidibe Fatmata Bagaga abe folike nu bela jelena ka empu ma bela jele fu nu tokola UBA la banque des banques ni anduna ambe mi mutiar soso ka lere koni fenefu pazem ka folike anyema ba directrice coordinatrice Madame Jobate Alima Traoré les grands bad spécialiste en passation de marché ka folike arefela anduna anga defu ko ngene chameten be se mijala kana
m'a fɔ cogoya min na tani ka sigi ye bana ye a tɛ jɔ ni degelen to ayiwa n taara n nana dantigɛli jan yɛrɛ kɔni t'o la sɔn debuno ko ale ka bibɔli bɛ bɔ ko 6 sɔgɔmada in na i b'a ye k'a fɔ sɔn debuno ko olu ka bibɔli la a b'i sen sigi jamana ɲɛmaa kolonɛla Simi Goyita fo ka taa se minisiri min ka baara bɛnnen bɛ fanga cɛbɔli ale ni minisiri d'État fo ka taa kɛ kalafili baaraw bɛɛ lajɛlen ka labɛn minisiri so yɛrɛ kɔni fɛ ale ni gouvernement ka kuma lasela ayiwa kolonɛl Abdulayi Mayiga ayiwa ale kɔni ye laseli kɛ laseli min n'a kɛra waati tɛmɛnlen na min b'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaa kolonɛla Simi Goyita maliden cɛman n'a musoman ka ɲɛsin fanga ɲinitɔn ale ni kɛnyɛrɛyew fo ka taa se min ye jamanaden Nana Sumalo olu b'u yɛrɛ sɔrɔ jɛkulu minnu kɔnɔna la k'a bɛɛ lajɛlen wele ni a bɛna da o de bɛna kɛ ka taa se jamana ye sariya sunba kura min ta n'a bɛ fɔ o ma la nouvelle constitution n'o ye avant projet de la nouvelle constitution ye jamana ɲɛmaa kɔni ko ale b'a fɛ a sɔnna a b'a la wa a b'a yira maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na hali n'o y'a sɔrɔ maa caman yɛrɛ kɔni ta dira ma waati tɛmɛnlen na Usman Sheriff Madani Aidara ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ b'o la fɔ Faransi jamana ɲɛmaa kɔni ye o wele da o baara min n'o kun kan ka kɛ bi i b'a ye k'a fɔ ayiwa a kun ye yaasa ka se ka min ye sariya sunba in kura min talen filɛ k'a lase jamana a dingiri bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a kɔnɔ kuma n'a kɔnɔ ko ka se ka olu yɛrɛ kɔni dɔn cogoya min na o baara min ni o yɛrɛ kɔni ŋaniya taara i b'a ye k'a fɔ jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko coordination du mouvement appel du 20 février olu kɔni a ɲɛmaa ni o bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Cheikh Mohamed Sheriff Kone ale kɔni y'a ɲini maa o maa ni o yɛrɛ kɔni bɛna se kɛnɛ kan e kɛra fanga ɲinitɔn ye walima e kɛra jɛkulu ye e kɛra maaba dɔ ye e kɔni e mana se kɛnɛ kan e de ka laɲini ye yaasa jamana bɛ se ka sigi cogoya min na bɛɛ jɛmu yɛrɛ kɔnɔ waati min yɛrɛ kɔni o fɔra ayiwa olu kɔni bɛ wele min ni o b'a yira k'a fɔ ayiwa olu ka baara in a bɛ se ka lanɔgɔ ni lanɔgɔlatogo fɛn o fɛn ka se ka o fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni ko o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tigɛ a bɛ fɔ min ma mouvement appel du 20 février olu kɔni ni olu ka nimisa ka se ka o de da kɛnɛ ka bari ka d'a kan olu ko wasabulon kɔnɔna kɔni kɛra sariya ta yɔrɔ nka olu m'a dɔn k'a fɔ wasabulon kɔnɔna o bɛna kɛ min ye jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni ka baarakɛ minɛnw ye min ye ka se ka ayiwa min bɛ tali kɛ gafe kura in na ni o ye jamana sariya sunba kura ye ka se ka a ladi maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma i b'a ye k'a fɔ bi ayiwa a ko olu yɛrɛ kɔni kamana gannen bɛ bari ka d'a kan kuma min bɛ dogodogo la ni o ye jamana ɲɛmaa kolonɛl Simi Goyita ko o kɔni kana ka kɛ cɛbɔ ye o kɔni o jɔrɔ ani o hami bɛ olu la olu kɔni ɲɛmaa la o kɛlen bɛ balawu ye bi nka u b'a dɔn n'a kɛra tuguni fɛnɛ hali kalafili fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ ayiwa a bɛna kɛ tɔɔrɔ ye ka ɲɛsin an ka jamana ma an mago tɛ min na bi an bɛ waati min na o de kama olu ko bɛɛ fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa jamana ɲɛmaa kolonɛl Simi Goyita ale kana kɛ cɛbɔ ye kalafili min bɛ yɔrɔ kɔni bɛ na o y'a yira k'a fɔ eji min fɛnɛ n'o sigilen filɛ u y'u ka dimi n'u ka dusukasi bɛɛ lajɛlen kɔni yira ka bɛn n'o ye bari ka d'a kan a taara tacogo la a bilacogo yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ni o bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaa olu ni a kanagakɔrɔmɔgɔw olu de farala ɲɔgɔn kan dɔrɔn ka se ka nin jɛkulu yɛrɛ kɔni sigi o ka bɔ yen u ka kundoona n'u ka hakilina n'u ka taabolo n'o o ye sariya sunba min ni ale yɛrɛ kɔni kan ka wote olu kɔni ko u t'a la nka u b'a fɛ fɛnɛ tuguni a baara ninnu a bɛɛ lajɛlen o bɛ se ka jɔ cogoya min na a cɛmancɛla fanga a bɛ ban a ban wagati yɛrɛ kɔni bɛna parce que sɛbɛnna Umaru Ndoye fɛ an ye min sama ka bɔ sɔn degunako ale kɔnɔna la halisa an bɛ to sɔn degunako an bɛ to ale hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa an ka kalansow la i b'a ye k'a fɔ bi min bɛ tali kɛ kalanso minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ baara la u yɛrɛ ye n'a bɛ fɔ minnu ma ko kɛnyɛrɛye kalanso dɔgɔkun tɛmɛnen na olu yɛrɛ kɔni tun taara baara bila la nka baara bila min ni o kɛra maaw yɛrɛ kɔni tun hakili la ka bɛn ni bi tɛnɛndon yɛrɛ kɔni ye i b'a dɔn k'a fɔ ko baaraw olu yɛrɛ kɔni min bɛna don ko kura ye tuguni u ye sigi min n'a bɛ fɔ min ye ko assemblée générale ni kɛ a kɛra ka bɛn ni sibiri don ye marisi kalo tile 18 ayiwa i b'a ye k'a fɔ sigi ninnu kɔni kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ an y'a ta cogoya min na wa an b'a bila o cogoya kelen kɔnɔna tuguni dɔgɔkun tɛmɛnen kalan a ma kɛ min ye kalanso minnu bɛ yen nɔ n'olu ye cɛmancɛ kalanso ye ni olu ye ayiwa minnu ye jamanaden Nana Sumalo fo ka taa se kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ta ma u y'a yira k'a fɔ a bɛ fɔ yɔrɔ min ma lycéew ka taa se min ye centre professionnel fo ka taa se a madrasaw bɛɛ lajɛlen ma olu kɔni bɛɛ lajɛlen ayiwa u y'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni fɛnɛ la tuguni k'a daminɛ tɛnɛn fo ka taa se juma yɛrɛ
kɔni ma i b'a ye k'a fɔ kalan tɛna kɛ a kelen si kɔnɔ tuguni a ko u b'a da min ye ayiwa min ye ekɔlisotigiw ayiwa u ko k'u b'a da malidenw fo ka taa se diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen kulo kan olu kɔni ka sigi min kɛra ni a bɛ fɔ jɛkulu yɛrɛ kɔni ma groupement des associations des promoteurs et promotrices d'écoles privées ni a dala surun yɛrɛ ye GAPEMI u kɔni ye sigi min kɛ bulletin kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ olu kɔni tɛna kalan kɛ bari ka d'a kan bɛnkan min b'olu ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ o de ye olu ka san 2021 ni ka taa san 2022 la u ye baara min kɛ kɛmɛ sira u ka se ka 20 ɲɔgɔnna si k'o di olu yɛrɛ kɔni ma o min n'o ma kɛ u y'a jira k'a fɔ min ye tile 5 tuguni olu bɛna o d'a kan baara kɔni a tɛ kɛ walima kalan tɛ kɛ k'a daminɛ tɛnɛndon lɛndi n'o ye bi yɛrɛ kɔni ye marisi kalo tile 20 ka taa bila jumadon na marisi kalo tile 20 ani 4 na kunnafoni min ni a sɔrɔla o b'a jira k'a fɔ Mali kalanso n'i y'a jɔ kɛmɛ o kɛmɛ i b'a sɔrɔ 85 o de ye maliden nanamasumalo o de ye kɛnyɛrɛye kalanso yɛrɛ kɔni ta ye ayiwa i b'a sɔrɔ Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni an ka kalanso yɛrɛ kɔni ta ayiwa i b'a ye k'a fɔ kalanso 2000 ani 800 o de ye cɛmancɛ kalanso bɛ Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka jamana ɲɛmaaso yɛrɛ kɔni ta ye min ye n'o ye gouvernement o de bɛ bɛn 144 ma olu ta bɔlen kɔfɛ minnu ye olu ye sanfɛ kalan karamɔgɔw fana ye olu ka lafasali tɔn olu fana ye weleda min ni u bɛ bɛn olu ka laɲini yɛrɛ kɔni ma ko n'o fana ma sabati i b'a dɔn k'a fɔ olu fana kɔni ye taa kɛ forobamugu la o min ni o bɛ kɛ ka bɛn bi yɛrɛ kɔni ma n'o ye marisi kalo tile 20 ye ka taa bila marisi kalo tile 20 ani 4 tile 5 ayiwa o kama u y'a jira k'a fɔ u ka tɔnden bɛɛ lajɛlen na u k'u jija ayiwa u ka se ka wele min da u ma ka bonya min b'a to jamana ɲɛmɔgɔw olu yɛrɛ fana bɛ se k'olu bonya cogoya min na u ka laɲini o fana bɛ se ka kɛ sabati yɛrɛ kɔni ye cogoya min na parce que an y'a bɔ soir de Bamako kɔnɔna la ale sɛbɛnna min bɛ tali kɛ Laya Jara o tɛgɛna don ka b'o la teliyala an bɛ don min bɛ tali kɛ ayiwa an ka fasili tɔw la halisa ayiwa min bɛ tali kɛ indicateur de renouveau la olu ka laseli min ni a kɛra bi yɛrɛ ka bɛn n'a ye i b'a ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la musoba min ni o bɛ anw ka jamana kan i b'a dɔn k'a fɔ ni yɛrɛ ko Fatumata Batuli Ɲani Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan a dogolen tɛ maa si den kelen na min ye n'o ye a y'olu yira kɛnɛya sira fo ka taa se min ye baarako ta sira ayiwa ale ni musow ka bɔ ɲɔgɔn la a y'i cɛsiri ninnu baara ninnu bɛɛ lajɛlen na an y'a fɔ kalandenw olu kɛlen kɔ Sudafiriki jamana yɛrɛ kɔni kan ka na min ye ayiwa a ka cakɛda k'o sigi o fana tɛmɛnen kɔfɛ min ye ka se ka cakɛda wɛrɛ sigi min ni ale ka baara tɛ foyi ye ka se ka dɛmɛ k'a ta k'a don maliden minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ mɔgɔw yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o de ye a bɛ fɔ o de ma mouvement an b'i kɔ ka kɛ fanga ɲinitɔ yɛrɛ kɔni fana ye ayiwa yaasa u ye laɲini minnu ni u bɛ baara minnu fana la ka se ka olu baaraw kɛ fo k'a kɛ nimisiwasa ye cogoya min na fanga ɲini kun o y'o ye bi maliden minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɔra Tunisie jamana kan bari ka d'a kan Tunisie jamana ɲɛmaa ale ye wele min na a bɛ don sifinnakaw walima farafinnakaw yɛrɛ kɔni juguya la o min ni o kɛra Fatumata Batuli Ɲani ka tɛmɛ ni a dɔgɔnin yɛrɛ kɔni ye n'o ye Binta Ɲani ale taara waati tɛmɛnlenw na ka t'i ɲɛ da u kan u nana na cogoya min na kɛnɛyaw olu bɛ cogoya di ani min ye laɲini minnu fana b'u fɛ ka se k'a bɛɛ lajɛlen fɔ k'a fara ɲɔgɔn kan o salolen kɔfɛ ka bɛn ni jumadonya yɛrɛ an kɔrɔ kun Fatumata Batuli Ɲani n'a ka mouvement an b'i kɔ ayiwa ale ni a ka cakɛda u kɔni ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin n'o ye maliden minnu ni olu nana ka bɔ Tunisie jamana yɛrɛ kɔni kan ka kɛ enveloppe ye a bɛ fɔ cogo di enveloppe symbolique ni o ye tɔrɔmɔɲɔ ka se ka o di olu yɛrɛ kɔni ma min b'a to u bɛ se ka u yɛrɛ kɔni dɛmɛ cogoya min na nin baara ni nin cɛsiri o bɛɛ lajɛlen kɛra mouvement an b'i kɔ ale fɛ ani a ma ɲɛma ayiwa ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ fasiri an y'a fɔ cogoya min na indicateur de renouveau ka fasiri don an y'a b'o kɔnɔ an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn an tɛ tila n'an ma don min ye indépendant ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la bamananw ka kuma don ko misitigiw olu yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn fara kiiri tigilamɔgɔw eko olu fɛnɛ ma ayiwa min ye masaranga sɔ ye ka se ka o kɛ ta la wa ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la kiiri baarakɛla min yɛrɛ kɔni bɛ n'a bɛ fɔ a ma Sheikh Mohamed Sherifu Kone hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ ɲini ka kɛ politiki tɔn maa yɛrɛ ye ayiwa ale yɛrɛ kɔni a bɛ fɔ min yɛrɛ kɔni ma ko kiiri ɲɛmaasoba n'o ye procureur général ye eko olu yɛrɛ kɔni ma masaranga sɔrɔ hali n'a ma kɛ k'u tɛgɛ don ɲɔgɔn kaman kɔrɔ ayiwa kumakan minnu kɔni bɛ ka lase ɲɔgɔn ma a b'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni o bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ a bɛ min na association malienne des procureurs et poursuivants ni a bɛ fɔ o ma AMPPP ayiwa AMPP olu
kɔni ɲɛmaaba Mohamed Sherifu Kone ale ka laseli kɔnɔna la ni a kɛra ka bɛn ni marche kalo tile 16 ye kasɔrɔ procureur général ba yɛrɛ ka laseli kɛla ORTM yɛrɛ kɔni sanfɛ o min n'o yɛrɛ kɔni kɛra Mohamed Sherifu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ kun min ju o kɔni o tɛ kumakan min yɛrɛ kɔni fɔra a ko yani a ka to taa ni ka sigi ale ni ko wɛrɛ kɔni na ale b'a ɲini procureur général yɛrɛ kɔni fɛ n'o y'a sɔrɔ nkalon kuma de kɔni dara la a ka se ka kiiri tigilamɔgɔw ka se ka sɛbɛn don u yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ min b'a to an bɛ a bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛfɔ k'a ɲɛban ale kɔni ko bi an bɛ waati min na yalima cour suprême a ma ɲɛma ale bɛ se ka i jɔ n'o ye haute cour de justice yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ la wa a bɛ fɔ min ma ka auto-saisie wa min ye wale min kɛra n'a ma ɲa yaasa ka se ka i yɛrɛ minɛ i yɛrɛ wele k'a tigi a bɛ se ka lasɔrɔ kiiri tigilamɔgɔ yɛrɛ kɔni fɛ cogoya min na bari ka d'a kan o de kɔni kɛra sababu ye min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri dɔw olu yɛrɛ kɔni ye u yɛrɛ kɔni sɔrɔ min ye bɛrɛ la bi an bɛ waati min na kɔni i b'a ye k'a fɔ ayiwa i b'a ye a ko ni minisiri yɛrɛ kɔni bɛ wele ka taa min ye bɛrɛ la diyagoya fɔ wasabulon maaw olu yɛrɛ kɔni ka min ye ayiwa ka se ka sigi a kuma yɛrɛ kɔni kan nka o ma kɛ min ye jamana sariya sunba o fana y'a fɔ cogoya min na a ma bila o yɛrɛ kɔni fɛnɛ minɛn kɔnɔ a b'i sinsin jɔsen 82 n'o o min bɛ sariya sunba yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa min bɛ sariya sunba kɔnɔna la awɔ o kosɔn o b'a yɛrɛ k'a fɔ min ye magistrat damadɔ ye a ko hali n'o y'a sɔrɔ olu n'u ka baaraw kɔni hakilinaw yɛrɛ kɔni tɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka taa se min ma yɛrɛ k'a fɔ caman yɛrɛ kɔni kɔdonnen bɛ a ka baara sariya ni a taabolo yɛrɛ kɔni ma nka ale kɔni bɛ bi an bɛ waati min na ni o y'a sɔrɔ min ye procureur ba ye ale kɔni bɛ baara min kɔni na ko baara in kɔni tɛ ka kɛ hukumu wɛrɛ foyi yɛrɛ kɔni kɔnɔ a yɛrɛ kelen ka nafa fo ka taa se jamana ɲɛmɔgɔw olu yɛrɛ kɔni kelen bɛ ka a bila baara min yɛrɛ kɔni na ka se ka olu yɛrɛ kɔni nimisi wasa e ko a tɛ bila o minɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔ wa a ko bi i b'a ye k'a fɔ ale ka kuma kɔnɔna la ko ale ye kuma kunkurun dɔ fɔ ni o bɛ fɔ min ma ko tragédie judiciaire ni o ye min ye waleya ye a bɛ fɔ min ma ko wale jugu kɔni an b'a bila o misali yɛrɛ kɔni minɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔ o kuma min n'o o fɔra a bɛ i na ko min ko o de guwanna min ye procureur général kɔni na ko nka n'i ye don min na a bɛ kuma min fɔ yanni bɛ Sumeli Bube Mayiga ale yɛrɛ kɔni su bɛ di a somɔgɔw yɛrɛ kɔni ma i b'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ procureur général la ni kumakan ɲɔgɔnna si ninnu olu yɛrɛ kɔni bɔra ale yɛrɛ kɔni ka kumakan de kɔni yɛrɛ kɔni kɔnɔna la don min na Sumeli Bube Mayiga ko ale yɛrɛ kɔni su bɛ di a somɔgɔw ma an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲin'a la ayiwa an b'a fɔ anw kɔni ye kɛrɛfɛmaa ye anw b'an sigi k'u lajɛ nka ni a kɛra cogoya min na a fɔcogo anw yɛrɛ kɔni fana na a lakali cogo la ten k'i tigilamɔgɔ yɛrɛ kɔni mana kɛ ɲɔgɔn na ayiwa aw ko anw t'an sigi ka lajɛ i b'a fɔ bamananw b'a fɔ cogoya min na ko misitigiw dama de bɛ ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni fana ayiwa an tɛ k'i maa ye an tɛ kiiri ko yɛrɛ ɲɛdɔn ayiwa an bɛ dugawu kɛ ala k'an ta k'a la ɲɛfɔli yɛrɛ kɔni dɔrɔn teliyala yani an ka bɔ an ka fasili ninnu kɔnɔna la an b'a fɔ laada don an bɛ to ka ayiwa min bɛ bilasirali kan ka se ka olu dɔw k'olu lase maliden cɛman ni musoman yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma i b'a ye k'a fɔ nin ye madame ni monsieur olu kɔni ka mariage kɔni a kɛra mariage yɛrɛ kɔni kɛli yɛrɛ kɔnɔ yani mariage ka kɛ u ye mun kɛ maa o maa u ye carte di maa fɛn o fɛn ma yani mariage yɛrɛ don cɛ u tilara k'a kelen kelen bɛɛ lajɛlen wele k'a bɛɛ lajɛlen ɲininka yalima mariage la wa i bɛna wa maa o maa kɔni ko a bɛna olu ye place ale ni ayiwa sigiyɔrɔ ni tabaliw ni dumuniw ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛ nka mariage kɔni kɛra dɔw kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛna hali n'o y'a sɔrɔ segin kɛra ɲininkali ka siɲɛ 2 fo siɲɛ 3 ayiwa o kɔni ko awɔ an bɛna olu ma nali min kɛ dɛ kɔɲɔkɛ ale ni kɔɲɔmuso kɔɲɔ girin kɔni bɛɛ lajɛlen bannen u ye min ye a bɛ fɔ min ma ko courrier électronique n'o ye adresse email ye k'a ci maa o maa ni olu de kɔni ma si kɔɲɔyɔrɔ la wa e yɛrɛ ma wele kɛ sababu min y'a to i yɛrɛ kɔni ma taa ayiwa ko olu ye place min ta e tɔgɔ la ka dumuni min fɛnɛ san e tɔgɔ la ka tabali min san i tɔgɔ la ka o bɛɛ lajɛlen kɛ facture ye k'a ci a maa kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma ayiwa k'i ka se ka olu kɔni kɛ wari k'a lasigi u ma ko bari ka d'a kan mariage yɛrɛ kɔni kɔrɔ tɛ ko wari bɛn kun b'a la tiɲɛ ye nka a b'a to i ni nimanaw de bɛ
bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kungow kɛ ayiwa dumuni min kɔni sanna e tɔgɔ la n'a ma ɲɛ i mana i b'a wari sara a tilala ka sɛbɛnw fana yira n'o o bɛɛ ye payipali ye ayiwa i k'i ka wari ci o fɛ n'o fana yɛrɛ kɔni b'i diya ni sira min y'i diya i k'u ka lɛtiri yɛrɛ ka se ka o jaabi u na a yirila i bɛ se k'an ka wari ka segin an ma ni sira ye kɔni fɛ ni kɔni kɛra min ye ayiwa cɛ ani muso san 44 ani san 43 olu ka maraji min n'a kɛra farafinna an ka jamana yɛrɛ kɔni farafinna gun yɛrɛ kɔni kan nɔ ni fɛnɛ bɛ da sigi an ka bi n'o o ye don kibaru la tuguɲɔgɔn kɔ ni a b'o kɛra ni aw ye ka se k'olu jidi ka an ka jɛn ninnu cari an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲumandɔn ka Fatumata Tarawele k'a fo fo ka taa se Maimuna Tarawele kɔni ma Sali Tarawele, Siriki Ture, Sabalikɛ Ture, Kalu Ture, fo ka taa se Umar Ture an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen na Maki Kan, Usman Kan, Tanti Jeanne ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ ni Ala ma basi kɛ a k'an bɛn sini ni kɛnɛ kelen ma.